Dante Music. Et ma doigt mon phare à distance. Elle était nue amoureuse depuis celle. Elle m'aimait, je l'aimais si fort. Mais l'impossibilité de distance. Et ma doigt avec nous phare à distance. Elle était nue amoureuse depuis celle. Elle m'aimait, je l'aimais si fort. Mais l'impossibilité. Dante Music. Allô? Dexi? O tɛ ka na? Ok, ne yɛrɛ sigilen don k'aw kɔnɔ aw teliya. Ok, fo waati. Dante Music. C'est le début de nos batailles. Nous te quand qu'on a fouillé au kataï. Nous mangeons actuellement oui à taille. Kana tunka kitembonya akai. Tena utusuka siko falai. Ini tusuka sini e fantai. Niko tusuka boy motanai. Me afale no turu walai. Jala kabunjala makuna jala. Ala kabugonya mini tombaga. Anganta to anganta beto ala. Fokansa te fe kamiye balai. Mogo kama bibila ngwanya. Balontana. Eh, wala. Wala. I ka jɔni ka kuma fanga jɔ o mana bila. Eh, bon, ne y'u wele u kanto k'olu bɛ ka na quoi, i ma ye. Mais a kɛra cogo o cogo u bɛ sɔn ka se yan nɔ quoi. C'est le but que je prends comprimé. Bilal, je suis vraiment désolé. En fait, Tiraga dɔ gɛlɛya o yɛrɛ. Ok, fo waati. Confirmation toto. Eh, eh, disloque ma divorcé. N ka cɛ, ne tɛ n ka sigi la tan t'an bila la yan. Take malo, eh, kinege kinyaga mikila hauja entre parenthèses. Jale makuma pintele pinjala mini madaka mafude dontine. Mɔgɔw yɛrɛ bɛ minɛ kɛ. Eh, wala, mais i jɔ n wele quoi. Yano, bara ni courage no le tanto. Kana nyeta ne juya insenge. C'est la vie anyway, ma faute. Je suis désolé. Allo n ka cɛ. Bi sawa. N ka ca n filɛ nin ye da la. Ɔ, e don, e don. Ok. Vraiment désolé, en fait, je ne suis pas dans mon assiette. Voilà, ma life is compliquée. C'est le but que je prends comprimé. Oh, oh, eh, eh, eh. Voilà, n ka cɛ, o yɛrɛ natɔ filɛ. Ouais, n ka cɛ. Cogo di? Ça va. Ouais, ouais. N ka cɛ. Ouais, bosi. Ça va? Cɛ bila la. O waati. Ɛ sɔrɔla n ye n ka joli ka kuma fɛn na cɛ a filɛ nin ye wa. Ok, n ka cɛ, fo waati. E tɔgɔ? Ouais, n ka cɛ, ne tɔgɔ Van. Ok, n ka cɛ, ne fɛnɛ kun ye mun ka kuma f'i ye, nin de don quoi, a tɔgɔ ko Sɛk. Sɛki ça va. Bi saba cogo di? N ka cɛ Sɛki cɛ o ka joli a bɛ ka tɔgɔ sɔrɔ TikTok sanfɛ sa o Baltazar. Ahan wa n y'a jɔni ka kuma mɛn. Ahan. Wala. Tɔ i b'a suwa quoi. E non ma sɔ trop. Ok, n ka cɛ, Baltazar ye jɔn ye? Eh soldat, ma tɛ Baltazar ko kalama. Cɛ cɛ kelen 400 femmes. N ka cɛ, ale fɛnɛ ye 400 femmes. Cɛ, o tuma a bɛ fɛ ka n ka muso ko gɛlɛya. Est-ce que ne t'a bila? I Dexi o cogo na ten yan. Mais yan'a ka taa Van, i ka numéro di yan. Ok, problème foyi t'a la. Kana fibadina tibolo Ibadon kabele silanti togo Ni kɛlɛ ko de don ne ya tibolo I bɛ layɛlɛ souvent i ko kuntoko. Good morning à mes people. Aussi également dans le sous-sol. Me fɛ kan kɔnɔ ko fɔ a ye mikoro. Arajo kuma tɛ kɛ ni mikoro tɛ. Tumani ni bɛɛ ka di. Fo na figi no man di. A ka couple bɛ pani. Yan ka cɛ ne yɛrɛ tun fɛnɛ kun kan ka taa yɔrɔ dɔ la. Wala. I b'a dɔn mun ye gangala ye. I m'a dɔn nin ye kakala ye. A ye ne minɛ fo n ka kan to ala ye. An su mɛ ma bɛɛ ye. Fansu de y'a bɛɛ ye. Fansi Si tɛ n ka choix ye, Adidas Nike de y'a dan ye. Kana fɔ ne ma gangala ye, e b'a dɔn mun ye gangala ye, e m'a dɔn nin ye kakala ye. Ouais, soldat, ça va? Cɛ n'an sɔrɔ an ka da la dɛ. Voilà, n sigilen bɛ na sisan sisan nɔ. Elle était nue amoureuse pucelle. Elle m'aimait, je l'aimais si fort. Mais l'impossibilité de distance. Et ma doigt avec un Cɛ fila min bɛ min? Bon, n'i wele a ma juguya komi an ye ɲɔgɔn komi an ye ɲɔgɔn dɔn quoi. Donc n tɛ fɛ a ka dan teriya in dɔrɔn k'a fɔ an ye ɲɔgɔn dɔn ten ko an bɛ to o cogo la o tɛ quoi. Donc ne gɛlɛya bɛ min da la komi an kɛra teri ye ka ban quoi. Ne gɛlɛya bɛ min da la n'a sɔrɔ a ka nɔgɔn min ka côté la k'a essayer ka tɔ kelen dɛmɛ quoi. Ouais. N'i wele ka n'o de la. O dun An ka dan teriya in dɔrɔn kuma kuma dɔrɔn ma quoi. Problème foyi t'a la. I y'a faamu wa? Ni ye dɔ ye mun bɔlen bɛ miɛn fɛ, ala ni ne tun bɛ denni nin fɛ, mais c'était réciproque, a fɛnɛ don tun bɛ n fɛ, amour jugu distance. Ouais, allo n ka cɛ. Ouais, Cheikh Diop. Ça va? Kan jumɛn bɛ yen? Ok n ka cɛ n'i ko ten n y'a mɛn. Mais ne tɛ ka se ka ɲinɛ i kɔ, i ka di min ye min fɛ, hali ni tɛ min ka dɔn ka fɔ. Ouais, Cheikh Diop. Ah, Kan jumɛn bɛ yen? K'a foyi t'i sigi. I ye ne wele ka ne se ka ne to yɔrɔ min, ne tun bɛ ka cɛ ninnu van a cɛ, ne taara a van ni sɔlila sigilen sɔrɔ van de ka da la quoi. Ko n ka cɛ i ma ne Ne ma ye o. Mais komi présentation kɛra ka ban, a bɛ faamu quoi, n ka cɛ i ma. Non, i baga faga komi an ye présentation kɛ ka ban quoi, n ka cɛ i ma. Ayi non n ka cɛ, o t'a ɲɛnama ou bien o bɛ se ka kɛ cogo di tan? Ah mais n ka cɛ, ne yɛrɛ ma se ka foyi de faamuya nin na. I jɔ yɛrɛ, n ka sɔlila wele. Allo sɔlila, aw bɛ min? Ayi non, ne bɛ se. Aw bɛ min? Ne bɛ se. Aw bɛ faux pas tɛ yen, n y'a faamu. Ii mais n ka cɛ, o bɛ se ka kɛ cogo di? Mais ko ne tɛmɛna ka sɔrɔ ni cɛ cɛ sigilen to yen nɔ, o bɛ se ka kɛ cogo di? O de y'a cɛ faux pas tɛ yen, mais ne yɛrɛ b'a bila. I m'a dɔn a bɛ kanu fara distance. Elle était nue amoureuse pucelle. Elle m'aimait, je Aw ma foyi y'a la fɔlɔ. I m'a dɔn a bɛ mɔgɔ fara distance. Elle Est-ce que ne tɛ taa Dɛgisi ninnu fɛ yan? Fort, mais l'impossibilité de distance. Et ma doigt avec un fara distance. Elle était nue amoureuse pucelle. Elle m'aimait, je l'aimais si fort. Mais l'impossibilité de distance. Dante Music. C'est le début de nos batailles. Nous te c'est quand qu'on a fouillé au kataï. Nous mangeons actuellement oui à taille. Kana tunka kite mbonya akai. Tena utusukasi ko falai. Ini